wala to mo be wala bajra men to jara jara donc a son gara mardi chu ka duje mercredi la mardi chu 2h konna me client na mbotala boulangerie badel ga ora fan la fe ala ga le client do yon nga fara tinalistra fam dala tinalistra fe le client do ye gidron la ay na jo ilen to gidron la ga bani muto kollo re olu to ga ke woronna olu fe na wo shunyana no osra franna donc ale be nan la fa bu nyama to fan la fe la fa wu nyama to ale be ta no le wa be ki ma fla jan o ki ma de bale ko le ya ta donc an jigina baban don tarasa no ne yin jodde ne be yoron do ne be yoron fegante le yin jog tron dala dron ka karagon na jadi wa numéro fa alndo a roti ga marché bilenwa donc magi fermira ne o fa na wa ranye be numéro fa na magi fermira donc an segi ne ga abda ali farga ga mun mana le umna segi tuguni kanin gitron ne fa tukuno me segi ago kan bo kabro kerani fa ko watel donc an boro fe san demnan dono fa dibi fa ta yere nya wala ya padat be fa lu mais na di maskan ra san dono fa gata le balimuna bene kofe ya matura dala sala baliga marfa dane kerala ne balane be marfalan kerala agone ga anja be prepare na abi tabashin fan bela agone ga anjo ba be ne fa san ne do fare langa ay marfa dane kana ne ra do ni to marfa ne sabe le fene moto to ilana kan be fil du machin an be ga be ga bi ne ra ko déjà no kara ne na se ga sibi mo na se ga bo no be gara moto braga bi ne ga kan bolo bashi kan se fana mu moto bi ne senga donc be gara chani yere moto ta al babu ga fa be ne ba ga mar fa chin la lebe kula go so fo wana ga non nga mo bo atara re banani mo boli yere to lu bora lu go sere yere ne la on nga amroti lu jona le nga amroti lu le téléphone ne ka manya fa amroti na so wona be fara ma o fara don ne ra gi la tele sano mina taso ne to ma attack drone la ko amroti do yo mina am da so talgo le ndo ma do yi o filanga ajo kaneta don tatala so era anse ta vostra frama o ya kando kan ta munu ko magi do be no kan ta bo magi la parce que o kameleni me so am dala gari kan ta bo no don flaga strade frakam ta bo magi la pharmacie peor la yen ki to ni ra sante yani ga pharmacie peor fa ki to non fra ki to ni ga fraga ku shemi na na bali polisi momli fla ani sapeur pompier anana bala sira na no don ne gerla mo la ne bala nga moto do nga zonga fana do mo mi ga ambarega ma fa do no fana do le yira police la ka nga kaske yira ka shon ka do nya fo nga moto pabe nga gere moto pabe be duma ya antara police sola sa no yira na do bezi ngona nga moto kamle ne yira ne yira njo ala jabe sa part mum de ngo aten chama si aro pranu nera la ja nera da wala bona be ni magara la walin ta do na won me pambal la de lui la bola donc antara sengam na a mol na sengam gono sapar bo mili o tarani kamle ni don dem le duna sengam gono ne ma la bla ne go bolo fo je do na mo go fera ulugu to sano bono ne benye tenti do be no ora de grana ga garantie be sala ni la da to mna na ga tan frage farnu mo be no be ne wole moto be duguma am sila ko moto taxi rere do moto taxi rere do pro fen ala ma kalo place kalo kole ha ne ga moto do awo ala ma kalo place ko Allah ko ngara tempo lam ni ko biya affaire be digo na sia ba affaire goni bombe ne jura en gratuit goro o ye centre ga ka ira ko ne labda na ga tan frage lu yara ine labla kunu mo be ne lawo be ne wole na ga numéro plabe bulo kunu mo be ne lawo be ne wole yine labla kunni be kasolo bole no do me kasolo bole mbana to dimme ga jogno do jolbe ga bona jolbe fasaka mo bole no ma frata ma pasma ke yura nyebe na pra o klara am da kasola me so la bon yere dimla afo mo na numa lugu to ni me ta na defrere ata dimme ga taro maga to ma dun tinga labla be ga yin ga me ga kuma nya fa so mo ga nya ko bela o tira so labla
No, we don't move in our. Ah? Where do Mo fana wallahi. Ko datugu ko ko be research lalbi. Ko be datugu flow be research la research ma ba. Donc ko be datugu. Don ne yɛrɛ de kuma na mɔgɔ fɛ ka wuli jɔ. Donc ne bɛngɛ fɛnɛ o b'u la jɔ o ye garantie siɲɛ, o ye garantie d'o ma. O y'a tɔgɔ n'a numéro bɛɛ sɛbɛn ka adresse bɛɛ sɛbɛn. Donc ye ne labila kunu. Ne ka na n fara ne labila kunu tilegan fɛ 15 heures wagati. Donc bila fila tɛ. Donc ne labila n'o furakɛli la n'o mɔgɔw sera ma o yɛrɛ n ko mɔgɔ bɛ se ma bi mais o m'an wele fɔlɔ. Saraw ne de fɔ. Kuma laban tiɲɛ yɛrɛ la ko mɔgɔ t'i fagabaga dɔn wala. Sɔrɔ ne kamalenin ta n t'a dɔn yɛrɛ wala n t'a dɔn. Fara m'a bila n kunna ko vagabond yɛrɛ fana dɔn yɛrɛ. Da polisi de don polisi vagabond. Kulɛti de b'a la fɛnɛ wala. Ne y'a ta an taara ne kilan dɔw ta. Image dɔ bɛ nin la ou bien jatigɛ dɔ bɛ dusukun bɛ ou bien fɛn dɔ bɛ curiosité bɛ ne la quoi mais si ma na ne la cɛnni na wala. Fan donna de la ne bala a bɛ ka marifa da ne la quoi wala. K'a da n kɛrɛ la ma sɔn k'an jɔ. O fana k'an jɔ k'an to d'a ma. Ka tila k'an da kan na ne fana y'a dɔn ni tɔgɔ sɛbɛn ne moto bɛ ka bin an bɛɛ siɲɛ an bɛɛ ka bɔ ka bin. O bɛɛ kɛra min kɔni kana la sa mais moto kɔni o ma se ka sauver. Fo kɔfɛ an taara sɔrɔ a ye sira kɛ ɲɛfɛ a yɛrɛ ma mɔgɔ si ma s'a ma ka bɔ ka bin ka taa yɛrɛ bɔ ka bin fo fasiji kɔnɔ k'a kunkolo pɛrɛn ka joli bɔ a la.